أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق الناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم فلين تنون والمندو أمو ديزير بلسي فلبغا بلا جلما جاء أني مسودم سن مغربا مالكونا أني مالكوكا كافوا بسم الله كجمكا مانديكا نوكا يمشون ماندي تربو كنه نالا سلام نيانسيلي بروزار السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته نيانسيلي تربو كنه جمكا كا كسبان فل دي كان بوما أما فسيلا فلا الحمد لله رب العالمين أن كنتان ندو أبي فوكي والنمادون وكفان بيزيك دي بريسي كانوا بغا بفو كرنجا نما أما بروموتر فو وكفان أنت سنغانتينينا واتي بني بروفيسور دولا تربو كنه كنو ndinina nga sobo nyuma unko bi foli taganya shi kerenga dan mambra dugu bi bela dugu dozu fu bi bango dozu fu o ko fe mawma tege be la turu sultan worola malik kono malik ko fe ko ba befo ka bela jel wal nyuma do kunu balma kenu denga do donc professeur do professeur Makan Cissé alhamdulillah nala sona professeur bela jele fol kallamne ka foli di an kan bona flebo bela jele ma e andona to sankura la sankura here ala ka shuram bela jele ka ya rabbi ga fo bela jele ko bonne fête professeur bi trobu kana ka e yani trob dem ta wa wolo ko enza dimiso kasobe kerengana ni ala ibi baka do glala baka konfla ni fa nga boroko ka bi pour que lamé ban kan baka beka do so ale alhamdulillah sila jaranye kujugu folay dam gala la tur demuna la tur sultan woray trobu magandun na niya jatemne la tur sultan woray o la tur sultan worola la tur demu be na bita ayre ka somine abi be hatomima amanjan trobulam o trobu dinda bonon na ni ba wuli bali do nyini ibi sinsin enzanka d'accord enzan dimi dimi mundo fana enzan ji wa jimudo jikalamando bo o enzan ni ya tomi na enzan tomi worodi afade zumanai bo o enzan afade ngana zumana me zumana e kenedi bo badobia ngoko badobia bo enzan fana ni enzan jatemine ima bon wono ba fi nyana ni nubi faga balahudo musoni cheche walma a ni koy wulila anga ni koy nsa o ba gani enzani Allahu akbar surtout ni ko bon wono ba ko enzani nganya ga aba fo kwa yikati tumuka kelam mana ble tugo musoni cheche walma kiri mana gela tugo wada ma deuni nyonche walma be sadir mo munungo kuti nyola me fio amana gela tugo ni sara bon wono ba fo kwa ta kaminya nganya ma nyini ngana oro beba ya ba fa kwa ay kala ndo wule kana kwa nani ay na rek abilla tur demu ta sisa na ya baraka do kam gungulo ko do ka do yorosmalla kana sigala fi ma fu ngate siga gela tur sultan woro blade nga gino ni aka teli mur chama mur be suma chama mur ibita soro dimiso dindu Allahu akbar enzani katulula oro kama bona ngo kalanza do ko labila isa manga mana uliba sala enza mana dako kula aka chala lebe kuma tigi de kofo trop dalo ba do ko sowe professeur baka mu fo ma bi alhamdulillah damara amuna no ye abaga kum fly silane afango tagana kacha tagana qualité kacha don ba bula daga wulum vlaw bi ado ere bi seka anawra udima 70 undima mengani baga kum fly enzana silane ka dimine do adamadina Allahu akbar awo ka dimi do arama enzan dimi so de to gabna de ka dimi do jugulati se fitibu ba kalama se fi do be no di soro ba bita soro o yede ki ijugu kana fulo ban ku ka fanga ba ku yera karanya kana Allahu mena o be se fi do kono mena ni enzan fana sirala ni ka fa wili adama dena mawma ijuga mena ka kungoso Allahu akbar parce que dabali do be bita soro sisa lamen do be no ne ba keka de masila ni may ko kila timne ni may juga timne ni may dabali gila timne nga ibita soro ega laben da ya be de protéger abido fendo kono don ba fo mako hirizu sadi abido menando kono juga tseka kokila dabal digiga dabal tseka kokila ni mango kabe ko rege ke isegere o tseka kokila o beno me ibita soro o fenti seka la kari wereke sadi alega bara tseka fe wereki mais nina ni bagay ni enzan dimina ni mago ko kabi juga mena non seulement a pce la juga la o kotere abe kungo ere de so Allahu akbar sila o nyene doni best sombo ma doni recherche ke best sombo ima wora kama ni iba ya nyara madini ni mabe ko ngana sila sisa ni tarata trobdalo fi no kuka nyenyini ko purge iga seka kenemine wal ma iga masa soro ko ina
i bɛ taa sɔrɔ n'u bɛ n'a tigi kɛlɛ cogo o cogo a tigi kɛra a mana sakila dɔn cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ a bɛ denɲɔ ni dimi de minɛ a mana kɛ maa o maa i bɛ taa sɔrɔ a bɛ denɲɔ ni dimi de ta parce que denɲɔ ye fadema ye dimi ye i bɛ fɛ ka mun ka don a la laturuden minnu b'o kɔnɔ sisan i bɛ taa sɔrɔ a b'olu de lajɛ a kan k'a tigi kɛlɛ ni sira min a b'o sira ɲini a kan maintenant ni baga kun fila in sila ne yɛrɛ b'a fɔ maaw ɲɛna n ko ni ko gɛlɛn tɛ kana kun fila bɛɛ don dɛ professeur b'o fɔ n'i bɛ bɔ kɛnɛma dɔrɔn a kɛ kun kelen mais n'i y'a dɔn i bɛna taa ko bilen dɔ la walima i bɛna taa kiri dɔ la sisan walima e yɛrɛ bɛna taa yɔrɔ dɔ la i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ n'i taara nin yɔrɔ la juguya dɔ bɛ bɛn fɛn bɛɛ labɛnnen don i kama baga kun fila in sɔrɔ n'i ye baga kun fila in don nafa jumɛn b'a la fɔlɔ sila fɔlɔ ni baga kun fila in b'i cɛ la m'a fɔ n ko accident ye latigɛ ye nka fɛn o fɛn bɛ yen n'i donna kɔnɔ n'a bɛ taa tɔɔrɔ si ma ou bien n'a bɛ kasara si ma Ala b'i kisi o ma o ye kelen ye filanan sila k'a to i cɛ la kɛrɛnkɛrɛnnama an bɛ nin bonya k'an ka tenitigilakaw ye n m'a fɔ n ko marifa bali tɛ b'i kan dɛ ayi nɛgɛ haya tɛ nka k'a to i cɛ la balahu bɛ wuli fa o fa n'a bilenna cogo o cogo n'i donna Ala b'i bɔ a kala a b'o kɛ o ye kelen sila ka nin to i cɛ la ni maaw ye bɛɛ sigi kama janfa o jafa kama fo dɔ ka b'olu cɛla ka na a lakale walima u yɛrɛ ka kariɲa ka na o janfa kɔ a faamuyara o ye kelen ni maa mun kɛ bɛ ka dabali k'i kama sila fo o tigi ka kungo sɔrɔ a tigi laban ka wuli ka sigi ka na i ma o insan baga kun fila don a ka kan cɛ la a ka kan muso la a ka kan dɔnniba la a ka kan kunfi la a ka kan masakɛ la a ka kan fanda la bɛɛ bɛ se k'a ta bɛɛ bɛ se k'a don i cɛ la fana ni Ala sɔnna. Ni Ala sɔnna ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bamananw ko ten n kun gananen don a ma se walayi bilayi talayi la ni fugulan bɔ a la dɔrɔn diɲɛ bɛɛ b'a ye ni Ala sɔnna ma e bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ ni insan baga la min dilanna professeur Maga sen fɛ i kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ professeur ka nɛgɛjuru sira fila ye n'i y'a kɔngɔ n'a ɲɔgɔn sɔrɔ e kan k'i ta sɔrɔ cogo min na o siratigɛ ɲuman bɛ professeur yɛrɛ bolo minnu bɛ Mali kɔ kan aw bɛ indicatif kɛ numéro ɲɛfɛ 00223 77 18 13 94 n'i y'o kɔngɔ i ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma professeur ne tun b'an bolo bi turabu kɛnɛ jɛmukan na i bɛ dugawu k'an ye bi taa kuncɛ an b'a fɔ Allahumma solli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi aqdirihi wa miqdarihi azim sayyidi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala mursalin walhamdulillah.